Kwali sa ko jonya mi yonga marabulo folo konnaye kerengere mi nyoro jisali ngololo abala ka sama manifu no fe wi baw ni ya ta ka laje mi alama hinana Umar konate ka bugo foka ta ngene karaba ka bola mi to da mi be na be wele ko village nematulay bara jugi abola ka kayinde ni ya ta ka laje Umaru yana be fatu ibaye ka fo jongo ala gerente utala ka nyeshama aka dugu konnana no ye nematulay mi ye dugu tigina ga mawye jongo ala ulu kono bolo mi Umaru konate na somawye u fawnu moko we jonya ke ulu bolo to mi Umar ana balmo kata se toma bela jele nana teme osrafe ge baye ka fo mi Umar konate ala ga hinala jongo ala ale koni aba fe ka muruti ayre ay muruti li farda goy baw mi jonya baroye akwate do adafe wa okera sabu dugu tigina ga maw dugu den taw u bela jele ka ngoye yimi baw no Umar tay na jala mi taw ye abana muruti li jigu u bela jele kono wani ya laje mi Umar ga bagaw ye eko umakungu daira tiga Umar ga bagaw na wa ute binyimi wani ya laje fana mi Umar ye akoni akungeme ga shoni dojo aka bagangena ye no ya ga mishigena ye ko ka fo o ka to ga shiye mi manunu ye no ye dugutigina ka mawye dondo klese kuje o wulila doro ni ga ta so yin ga se ka belejile ka flengolonji ga da kolonji mi Umar ye amakuma a wulila tara dugu ko ga dugu boda dobe ni ga te ga ta so kelen joye no so burkele ali sa ko di mishigena ma o ka se ka to ga shiye wani ye ko in laje mi Umar konate alaga hinala ibaye ka fo akoroke no ya konate o de ni korofo mana fasirkelaye ka fo ko mi Umar ye akoni adama do ni konunu chamana wa kote mani vi wati dola mambe duzuku ateseka kureba fo kumere gurutuko wa mi ye ni talbi ni wale yani ni gerende andana geleya agiriya gojugu ibaye ka fo Umar kumana mi ye dugutigi naka mawye olu kon willa ni ga Umar kan to ndai go kolo ya ba de ba wolo ka ci ina fo kan anga joyi ifa e joya kan bulo imoga e joya ke an bulo te se ka muruti an ga barama o tabulo min vleni Umar ma fo ka ba yere lakana wa mi ye ka yere defa mi ye jamae o barka buyana ma ko ni o ya sebe karo bugo do munun bese ni dolaw ye olu nana noyi munun ta ye bezawe olu yo ta munun fere ta ye jenenu ye olu yo ta ibaye ka fo bugolida ko ni agira go jugu ajugu ala kungulo yamba ma ibaye ka fo Umaru anyene mena ni ka da julife wa Umaru mi ye akoroge no ya ye ayera ka fola akoko ba kele ka korofo me no u bele jele ga musoroba ye o koni bolla kana aka kana mi be akanve annano de ga Umaru kungulo melege wasa joli mi bala ka seri o bese ga jocho mina u ya tani ga tana e nyoroji sale labtan sola ibaye ka fo jongo ala o masega donye ala u ya ke evacuation ye kana na Gabriel Turela Umaru jongo ala Umaru ekle demado o kofe afatula Umaru fatule ko ibaye ka fo ni korofo ko ni bombe ka fe ko ka da jamana nyamo tlokoro mi ye tradition nyamo ye colonialism goita kata se timo joro fanga blo nyama ma Dr Sogel ko kala maiga nunu bela jele ka usendo anga marabolo nunu joya ko kumana wasa mi ye geleya ye na keme gerente si nyamo ni nyanje ako tasma jibe se ka ke atasma fura to ni hame sangare fara laje ale be jekulu dola o jekulu no de gambana ye gambana o ye association doye mi ngoni be joye contrôle la ko sebe ale ko ni ngeme ka wuliga josu bela jele sabati wa olu fana bela jele ningu kanali gama o bollembe ni kana sigi cité des enfants kono wasa jamana nyamo ka se ka fereke olu ningu be se ka lakana chuko mina unu bona unu yu de unu modo ye bela jele be se ka lakana ko ni tashi en folo ye ma do de la ka bugo ka fani chuko inata chokoro ba yere do o fana bole koy ibaye fana ka foni wala chuko fana tala ni we joya wale ka sigi sebe koro walo ka sebe koro bugo kata ningene ni ko karaba mi alisa ko yin ka besina mi nyoroji sali ni bara che jugu ngoni bola ka kay mi Umar konate no mi bama toy ashibe sambina ni boyongola ko ni njoya ko kle na kele na make ka joya kele ka boje mane ngono jongo ala mi nguye la dala ko ye folo na do be na ma boloka jamana sigi ka be gele ya na di foro kanga do dakle fe ka bo dakle fe dialogue intermalien ni da na fando ye ni ya korofo do ye ni ya ka wuliga jodo ye ni makele mi ye sigu ye ko sigu ku be goya bawo ni ye manifi mi fafaga de anyina mandi bawo na ye se soro je dongodo anako da iga yera ni yera nyini ga ko yelma ko ni mayanga me ka nyeshina magada ku meka